Oui. Ya ce hali sau mana. Madala n'u sera dɛ. Kɔni kɔni man wele fɔlɔ. Ko n'a sera de k'a bɛ bon ni sisan cɛ a mɛnna dɔɔni. N bɛ fɛ ka mɛn dɛ. Olu ka ko ninnu. Fɛ k'i wele. Bajo. Sera. Ok, faut passer. Je me fait ça. Oui, je place là. Voilà. Sera, oui. Sera. Donc, 600. Il dit que je vais pour la bête de son amant. Il va acheter un bout la bête. Il faut faire la bête. Il y a un jour qu'elle est. Voilà. Voilà, 1900. Quand même. Vraiment, mera famai nasi. Wallahi agra famai nasi. No, jangan ada. Ada teras juga. Nomor, nak itu juga nak terus juga. Nah. Jangan jaga saya deh. Ini ya. Ini. Nah, ini saja akhirnya ini. Nah. Bismillah. Nah, bismillah. Cek bika sogo. Jangan ngarap pemain. Yes, saleh. Shaka. Wallahi cagra tunu dai. Baik. Udah sogo deh. Isra jara. Malah. Uma meno. Aku sogo deh. Kau nih tak sogo deh. Waktu kau. Fatu. Ebe muna eta. Cebo, c'est kalau ya, appelé. Now. Ni terga mushi. Ni dido, atau ko Muhammad. Ni nga kuka bombulo de, misegi ni kalfan na. Ya fama. Donc folie que. Yengadu. Bas folie. Bas folie. C'est. Bismillah. Tajul. Foto jirana nga marang foto ye. Wala nga puti lala. Ma tu jota la sa ko tera fama ekalo nani nyona atele alo. Ya, kan salon. Salon nama ibu kan. Abi tu gole. Si. Ouais, ngache no kamana. Voilà. Shaka. Ngache udem se ko ba shaka. C'est ça. Era ba ça. Amna munga se bara. Ni frege ni ko asasa. Ina mfla fo. Tala ngache. Ina mfla. Ya fam. Okay, ngache. Tala inshallah. Jiro bonga na menga jaga esa. Voilà. Donc là ça. Fatou. Appelez.
Sana ye fana bi ɲɛgɛn yɔrɔ yira la voilà a b'a ko quoi a bɛ ɲɛgɛn yɔrɔ yira sira ninnu sɛgɛn ka bon wallahi i fɛn kana i kana an ka bila la n ka cɛ an ko sa Mohamed vraiment wallahi ka fama ta yan fama kuma ya ai jɔ bon I ye ko dɔ kɛ ma ne faamu dɛ fini fila o kuma I tɛ fɛ ka mɛn yan n ka cɛ tɛ mɛn ni yɛrɛ wa n ka cɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ ni ka yɔrɔ na cɛ ka saki faga fini na ka cɛ ani so ko na n'a nana ni fila ye n ka cɛ an bɛ mun nɔgɔra cɛ ko kun e yɛrɛ ta nin dɔw bɛ bɛn na ka cɛ a banna a bɛɛ kɔntiri ye kelen ko ba t'a la ni ko cɛ o kelen don kuma ya sinon position bɛ cogo di yan bon a bɛn i ka muso ko nin tɛ ka ko de ka teli ta n ka cɛ si bɛ ka taa o n ka cɛ ma ni ye fɛn sɔrɔ ne yɛrɛ natɔ ye fɛn dɔ ye bi ne ma se ka foyi faamu cogo di ne natɔ ni dɔgɔ kɔrɔ dɔ ye wallahi ne tatɔ ko ninnu ɲamina ne ma se ka fɛn kɛ a ko ninnu na quoi an dɔgɔ I kun bɛ to ka taa mun nɔfɛ sufɛ f'i ko k'a somɔgɔw ka ko ka gɛlɛn sufɛ ten an tun tɛ ɲɔgɔn fili fɛ sufɛ ka an nɔfɛ ko kɛmɛ ka ɲɛ kami nana I ma n fari ninnu fagalen ninnu n ma se ka ko ninnu ko kɛmɛ ka n kamana gan sa trop n b'a fɛ ka ko ɲɛɲini n sirannen don ka feere quoi o tɛ baasi o ka cɛ n'i kɔni a ma deli k'a fɔ wa I ka cɛ maa b'o fɔ a banna fo ne kɔni b'i dɛmɛ a ko la ni I b'a essayer mais ne sirannen de don quoi sabula ne tagara k'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min na ne ye miiri a ko la n sirannen don dɔɔnin quoi mais n b'a dɔn n ka cɛ e cɛ min sɔn ka se ka n dɛmɛ m'i dɛmɛ wala bila m'i dɛmɛ n'i kɔni bɛ furu sira kɔni n ka cɛ ne b'i dɛmɛ ko yɛrɛ I m'a ye o tɛ baasi o an b'a kɛ cogo min na dɔrɔn I bɛ fɛ komi I yɛrɛ b'u ka yɔrɔ dɔn ka cɛ I bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que an k'a ye cogo bɛɛ kan walasa ka ko n sigi sen kan joona quoi n y'a ye cogo min na o de man diya kosɛbɛ kosɛbɛ mais an bɛ kuma ko la ka taa dɔɔnin quoi n'Ala sɔnna n y'a faamu n ka cɛ bon sisan I tɛ n tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka te dɔ min yan n ka cɛ o ye I ye belebele de fɔ sisan ka cɛ I nege fo n bolo bɛ ka dimi sisan bon sisan n'an tɛ min ko ne kan ka bɔ ka taa baarayɔrɔ la ya donc mais n bɛ ka jateminɛ dɔw kɛ n bɛ fɛ ka surprise dɔ k'i la quoi o kɛlen don baara ko ne y'a ɲɛnama o ye o kɛlen don mais ne kɔni t'a jate yan nɔ donc e de bɛ kɛ du gardien ye voilà i yɛrɛ ka du yɔrɔ ɲɛnamaba ye e de bɛ kɛ du gardien ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran ka don yan dɛ n bɛna ok n ka cɛ d'accord Fatou. Naam. Cogo di? Ama juga. Mais Fatou. Mais a kɛra cogo di Fatou? Ni a tile fila ne nana mais hali e tɛ ka essayer ka kuma ni ne ye. N bɛ fɛn mun na? Mais Fatou ne taara cogo min na ou bien ne ye mun na ou bien ne bɛ sogo de la ou bien ne ye mun na o ye tiɲɛ ye. Ne taara ka kumakan to e ni ne cɛ mais ne b'a la a bɛ n'a fɔ ne dagawuli teri ye a bɛ n'a fɔ I ka mariage yɛrɛ kɛlen don Fatou. Kana a bɛ n'a fɔ kɔni fɔ kuma na I bɛ n fɛ yen ko a bɛ n'a fɔ.
Hede. Fatou. Mais ngo kuma kun tɛmɛna don e ni ne cɛ Fatou. E Fatou. Ne ke ma ne bɛ taa kana. E bɛ taa kana Fatou o kuma e ni javan ta Fatou. E ni miri. Ha? Fatou. An ko caman ni kuma caman tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ni miri o si la. Ka tila ka furu fo ne yɛrɛ daga wuli teri, ne yɛrɛ daga wuli terikɛ. Ka tila ka ko o muso ye. Ah Fatou. Ko ni bɛ se ka kɛ nin ko in bannen Fatou. Pewu. I bɛ k'i jɔ ko ne ma miiri de la. Fatou n bɛ mun fɔ? E taara kalo kelen ne t'e sɔrɔ bilen. I ye n bloqué. N'i ka numéro kura sɔrɔ. Ne y'a f'i ɲɛna ko ne de don i bɛ n ka appel tigɛ. E bɛ fɛ ne k'a kɛ cogo di? Mais Fatou. Ko no o tɛ kelen ye sa. Ko ka ca. Cɛw b'e nɔfɛ ne b'e wele e bɛ ne ka appel tigɛ. Fatou. Ka furu dabila k'an sigi ten yan. E mɔgɔ min tɛ ka so. Fatou. Mais mun bɛ ne ka e m'o ɲini k'o dɔn. Depuis ne taara ne y'a ɲini ne n'e ka se ka kuma. Mais depuis ne taara hali ne ma san kelen dafa. San kelen hali a ma dafa. Kalo 8 kalo 9 hali a t'o bɔ. Mais Fatou. Mais e m'a ɲini ka hali ne faamu. Hali e m'a essayer k'i patienter ka ne kɔnɔ dɔɔni. Mais Fatou. Nin ko in. E fɛnɛ m'a ɲini k'a ɲɛfɔ ne ye. Fatou. Appel kɔni bɛ ta. N'a fɔra i ye ko ne don i bɛ sɔrɔ k'a tigɛ. Fatou. Mais a essayer k'an faamu dɔɔni sa nin ko in tɛ se ka ban ta sa. Nin banna dɛ. Fatou. Fatou. Nin tɛ se ka ban ta sa. Nin banna pewu. N'a fɔra ko ne yɛrɛ ɲɛ bɛ e la ta. E jɛlen filɛ k'i cɛ ɲɛ tuguni ta. I b'a fɔ ko ne ka Fatou kɔrɔ tɛ. I ma dɔn i ɲɛna ta han? A lajɛ. E ka nin lajɛ. Kana oser. Kana magana. Kana magana. Ne ye terikɛ muso de. Fatou mais ne ka mɔgɔ b'o la. Ne terikɛ ma ne terikɛ ne ta de ta. E miiri l'o de la. Mun ne de bɛ e ka kun terikɛ ye? Han? O ye ni terikɛ cɛla de. I bɛ ne sen bɔ a la ne taara ka ban. Fatou. Ne ko ne taara i ma bɔ n na. I ma bɔ n na Mohamed mun bɛ yen? Fatou. Mun de kɛra? I ma nin ko banna n furula de. I bɛ n fɛ i bɛ na mana ko ta k'an sɛgɛrɛ. E daga wuli terikɛ. Fatou. E miirina nin ko la. Fatou. Muso man ɲi. Nin kuma fɔra ne ɲɛna a mɛnna. A mɛnna dɛ. Saka yɛrɛ de tun bɛ nin kuma fɔ ne ɲɛna. Ko muso man ɲi. Mais ne ma sɔn Saka ta ma fiyewu. Saka ye ko bɛɛ kɛ ko sɔnni ne ka taa n ka taw ni fɛnw na. Ko n ka kow ɲɛɲini k'a bila. Mais ne ye n pan Saka dala kuma kun dɛ. Mais ne yɛrɛ kamana de tila ka na quoi. O ma Saka de tun tɛ nin ko in kalama wa ou bien mun de kɛ? Ayi. Baro ni Saka ye kuma in kɛ da la mais mun ma da la quoi. Mais Fatou fana bɛ est ce que a b'a sɛbɛ la? Ne ma da ni Fatou b'a sɛbɛ la dɛ. Mais u y'a fɔ ko muso bɛ boli wari de nɔfɛ. Ne yɛrɛ ɲɛ bɛ Saka ka yɔrɔ ninnu yɛrɛ la cogo min na. Ayi nka nin ko in tɛ se ka bila tan. Ko Fatou y'a k'i b'a fɔ k'a ni ne ma deli ka ɲɔgɔn ye hali tile kelen. La musow tɛ dɔn ka ban. Non muso tɛ dɔn ka ban. An b'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ten. Ne yɛrɛ dɔn ta ma ban. Ne fana kan ka mun kɛ ne fana b'o kɛ nin ko in na. Ni Saka. Mais est-ce que nin tɛ ne yɛrɛ ka erreur ye a la? Ne tun ye fɛn fɔ Saka ye nin ko in na kosɛbɛ. A fɔ n b'a fɛ k'a furu ou bien n b'a fɛ ka. Saka fana tun tɛ Fatou dɔn. Mais est-ce que Fatou fana tun bɛ Saka dɔn? Putain. Cɛ ja ne yɛrɛ de kɛ. N yɛrɛ bolo filɛ ka kɛ n yɛrɛ kala ye nin. Mais fo ɲɛ ka sɔrɔ nin ko in na. Ayi mais est-ce que ne tɛ sogo la nin bɛɛ la?
Allah. Fatu. Mera. I bado ne kele ki minesa. Ye jatiga ni munesa. Ya gini bala dum na ni jatiga aka kare ni ko ki butiki ni do. Yi jatiga do. Ya gini. I beta ire food direct. Fatu. Ala. Fatu laja don sa. Yo nere mu kama na kwa. Ika yeba fukune ba. Ma Fatu koro bosa. Fatu bosa. Nega Fatu koro nasa. Fatu tara gui. Ai. Fatu koro tara mena. Tukanan bosa. Kura ribi. Kanan bosa Fatu. Sha Fatu. Orebi. Nomeri Tara. Emaya. Ime Fatu. Taro. Fatu. Fatu kana soma sa. Imiri don sa Fatu. Fatu imiri don sa. Iri gale. Ni buti nye bay ni ala. Kana wazi. Fatu. Fatu. Ni kana ke. Fatu. Na korobo. Fatu. Maflesa. Fatu abisega fo nimna kenene kan kun bebani. Nebi mango bana pepeu. Fatu. Me. Ali imagine kan famu don. Fatu. Me ko mun fana ne soro fana mun to do. Mari. Sabari. Ni nen ko be ko. Yama. Ibe musun mando soro. Ini tirige bo ko tiriyake. Ko musun manwa. Nimna musun manu me soro nga genetic la ni Fatu. Muso chama mbe munu kai ne pin alante jojo. Ai Fatu nemo muso. Sabali. Nemo muso. Ni nga shaka tungo mulu alaka. Ai Fatu. Mfurulari. Nkamilete yami. Ibita doni ibo furu. Neta haraba. Yame. Fatu ai sengane. Nako ube kuma rofoko chete chemsota. Ese ire lako kuma nime. Eko kuma inde. Chete chemsota. Ne fana tama bangu. Eta bana de. Parce ne tarau. Njere kuntiye. Abano. Ai Fatu kana nifosa. Makai. Ni kongo bila. Doni fleta balga. Aduni ke akai. Ala kama. Ntara. Fatu. Fatu. Anderge ye ko dugu ken. Me ngoy mabande. Ko damne ko kula. Labambula. Ni mase no ko labana. Ngon ba ke fuka sa tande. Deja nyara ko nante melkama me. Na fe fo shaga men ko yimoni. Ka musuta. Were tiga ise kan na fam. Toujours ni yoro honna me yere kondi jalaki. Do ni no jira nyona ko ti seni ma shaga yere ko msega tu Fatu la sonne kana. Ali mo yere ko msega bo ko fe me Jenny de. Men pinge tu. Solution no kon na soro no ko na mala so. Mais Fatu madame ne folo de. Jenny de. Fatu. No ete bono fe. Fatu. Bono fe. Fatu ai sai kan famu sa. Fatu. Ai sai ga kuma fe don sa Fatu. Ale ta ni ka ne famu Fatu. Fatu ai sai kan famu don sa. Komna. Fatu. Ni komna wa on di ko. Mang di ko ki furu Fatu. Terige musori ne ya. O mu terige no. Ja ka wili terige sabansa. Fatu. Ne terige fana ta don ga foka ne ta dita. Fatu kana soni masa. Iki ngulu chena. Fatu aisa. Ngulu chen kan ngulu chen ko. Ngulu chen ide ka kula. O ulana ide ka kula Fatu. Ni fa ulana na. O ule ka suno ne nyekene makene manana. Ni fa ulana. O ula ide la. Ne na ide ka kula Fatu. Ide fa ulina. Fatu. Fatu ala jesa. Mesegi ya. Fatu. Utija. Noko mesegi nga. Utija we ya. Muso. Ni mo ko yen ko la ta fle ka mukene na beja. Fatu mo ko ke la mi mugu ci atigilaki abuku mo la ko ko la ni shaga fene nana nalla sona ma shaga fene be mugu ci la awo Fatu
O bɛ fɛn kila mun ka Sanga mugu ci ne mam ne muso kama. E muso. Sanjuma. Sufɛ waa tile fɛ. Ah Fatu. Fatu i miiri dɛ. I b'a fɔ kuma fɔ k'i jɔlen to de. Fatu i miiri sa. N terikɛ muso de ne fara na Ala ka sɔn mun kɛra. I fara na. Wallahi Fatu. Jagosa de don. Ala kelen kosɔn wallahi n tɛna se ka fari. Bon ne t'i fɛ. Fatu. Ne Saka de fɛ a ba. A ma ban. N t'i fɛ. Fatu. Jagosa don. N furulen don mais cɛ fɛ a bɛ n fɛ. N t'o ye Ala kama kana na don n ka furu la. Fatu. Sa. Chérie. O bɛ cogo di n ka cɛ? N ka cɛ ne ka fleur ninnu na non n y'o admirer kojugu n ka cɛ. N ka yɔrɔ position n ka cɛ, ka yiri ninnu n ka cɛ. Ka ɲi kojugu wallahi. Ok n ka cɛ. Ok. Saka. N ka cɛ i ka yɔrɔ ninnu cɛ. I ka yiri ninnu non. Yiri ninnu b'a kɔnɔ dɛ. Saka. Ala. Gue nggak mau pakai men di Fatu ka bɔ a kalama quoi. Ok. Ya fɔ quoi. Voilà. Sisan yɔrɔ dɔ bɛ n bolo quoi. Bɛɛ k'a jɔ. A nɔgɔyala quoi. Fɛn ninnu bɛɛ kanu ninnu fɛn ninnu bɛɛ da la mais a tɔ tora safo dɔrɔn de ye quoi. Cɛ cogoya ka fisa i bolo la kosɛbɛ sisan dɛ. Cɛ mais dɔɔnin tɛ ni dɔɔnin mun sɔrɔ i t'o don a la. Dugukolo ko a tɛ tiɲɛ o ka ɲi yɛrɛ dɛ. Se k'o don loiseau ni fɛnw yɛrɛ la ten. Voilà. Ka ɲi yɛrɛ. Donc sisan n y'a ŋaniya de sisan. N b'o papier ko boli la k'a yɛlɛma i tɔgɔ la quoi. Ne m'a faamu. Yɔrɔ in de bɛna kɛ e ta ye. Yɔrɔ in de bɛna kɛ e ta ye. Mais n ka cɛ kulonkɛ wa ou bien sabali sa foyi kulonkɛ wa i ma ye m'o de latigɛ filɛ nin na. I m'a ye i b'i pɛrɛn sini an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ pièce b'i bolo. N ka cɛ. Voilà an bɛ taga i ka coordonnées i ka fɛn ninnu papier ninnu papier ko tɔ ka nɔgɔya quoi. I yɛrɛ ka kɛ parce que an bɛɛ de bɛna kɛ e tɔgɔ la. N ka cɛ o bɛna kɛ surprise jugu ye dɛ. N ka cɛ i ye n ka cɛ de ye sa. I ye ne bɔ o dingɛ kɔnɔ. I de bɛ dingɛ caman kɔnɔ ne tɛ se ka ɲinɛ e kɔ sa. Cɛ o kɔrɔlen sa aw ma. Adamaden kana kɛ fitiriwale dɔrɔn. Fitiriwaleya dɔrɔn de man ɲi nɔ. N ka cɛ tiɲɛ yɛrɛ bɛna ko ba kɛ. N ka cɛ mun tɛ fɛ ale de ka bɔ o kalama. N ka cɛ o tiɲɛ. O ka i bɛ voyage min na n'i tora ka taa ka Bamakɔ ka na n'i sera yan nɔ donc a dɔn k'a fɔ ko so b'i bolo yan nɔ. O ye tiɲɛ. I ye n ka cɛ ye sa. Baara ni sɔrɔ tɛ kelen ye n ka cɛ n ye caman kɛ i bɛ koyi. Ayi o dabila ne kɔni b'a dɔn sa i b'a dɔn i tɛ fugari kɔni. Cɛ baara kɛ k'u yɛrɛ fo tɛ papa ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔw baara dɔɔnin kɛ garisɛgɛ ko tɛ yan. Tiɲɛ yɛrɛ la i sara tɛ n bolo n t'a dɔn n bɛna nin yɛrɛ fɔ cogo yɛrɛ min na. Kuma yɛrɛ fɔ nin na sa i bɛ n yɛrɛ fɛ. N tɛ du kuturu fɔ a baara yɛrɛ banna ka ban a tɔ to sago. E ne ka cɛ de n tɛ foyi ye an ka don so kɔnɔ an ka kuma tɔ kɛ. Ala k'an to ɲɔgɔn Ala k'an to ɲɔgɔn n ka cɛ Ala k'an to ɲɔgɔn. Fatu ça va. A yɛrɛ tile fila yɛrɛ. Walayi a kɛra a bɛ kɛ cogo di? Cɛ yɛrɛ tɛ ka ye tɔn sigi yɔrɔ ninnu na de ko mun bɛ yen? Ne y'a f'i ye tɛ da la. Mun bɛ ne ka so kɔnɔ sisan? I n'a fɔ jumɛn? Mun wɛrɛ bɛ nalen ye? Ko mun? Mohamɛdi jɔn? Mohamɛdi jɔn dɔn. Mohamɛdi jumɛn bɛ taa ne nɔfɛ? E y'a ye min ye? K'a ye min? Mohamɛdi bɛ si ne fɛ yen. E fɛ yen Fatu? Ne fɛ yen. Ka si e fɛ yen ko mun kɛra? Mohamɛdi bɛ si ne fɛ yen jaja.
Material Shagai. The Fatu Gelare. Hey, Allah. Sarap ma kalama ko medlem sukula nyanaka tayinke. Na tutara ko niridu. Ma ne fena tute shaga do. Kurin na kati daga uli ma o yere daga uli turi. Senia. Kurin kelin wane kamana gane. Itu nga fo shaga ya mo bari blakata. Neno nyere yi. Uwe ere kuna huwe jumaya lasa. Wa. Meze katwana ahli di kokoro nila. Kuma na bini me gane. Bituka kuma ni mu fofo. Fatu. Me won tega ajabu. Me gon mina mu fiena. Kanita momedi ko kuma dumani nfe ki ga furu sare. Shaga ko be ki ni ko fe shaga buki. Iti ga furu le. Ai se chuko bela momedi ga bi fiya na du. Ini ga furu jalala. Ai se ma fo shaga nyana. Ma se waga nege wa. Okay, ko mo bi tiye bo kuma to bulo wasoro na ta yala. Na famia. Na. Where we ta fulu ya kli jaga. Kele ya. Ufi don sa. Non kan ata chindola. Ma ya. An kuma ko fe. Kame. Nara mena kumara fino. Mago. Emna bora. Son nga bo dans 15 minutes. Ama to nin na wala. Aya nyafo mbe. Ay kuma ora to na tuni ni adrone ni teriga mo bari beta dun. Kata kali do nyawa. Ay ni am drone. Bon, netaka nto watu do. Ko ni yafo. Ne bula ta kap masira. Perso ngola. Apreciwa, ne apreciere. Fatu. Different kuma meda kana tu akaba fani kuma me kamera check kama ga gene. Utesa. Ibene me tungu ba minute. Kuma ere kana aka tagali mu bisi ma. Oshi, ne ba to manete ni ashiri. Kanisa kana mi kuma fo na taga wode sira do ma bita ere ti fa aka takassa ta ran fo mono Ete sa da sa. awo fo mono na Amma so mo ta lare, e se ga ke na wu. para chala O wana ta sisa. So mo ta la. mama yere na dale no Ne ta haro da. Amna fo yanjali no ayre. Ne di mano ni tora. Pai. Angka ngata ka oro la. Enjo. Ni Mohamed. Angka ka oro. Buamu songa. Sisi mo na wula hama kuma ke. Ni yoro la taw jajan nan te to ma so mo ko te ya. Fatu di fe ka mi ka takali ku kuma di fe ka boy dabli atita. Mungera. Ne odnet ga fo ibe fo ne peresire no sa. Oh mungera. O ma so mo ko ta la. Ne ga fo yoro de la. Kuma kelen fi. Mohamed ka kuma ne te fe ka. Ni fe ka mu fo Mohamed kula. Ka mo go benna. I ka nyi ka dama. Na ti bula fo ma di ma ba de ba kai. Voilà. Ya famwa. Et puis il fallait lui regarder comment on fait ça. Tu connais déjà comment on fait ça. C'est Ah, je suis dame quand je te parle. Mais comment dis-moi comment comment. Ne bita ko. il me faut 15 minutes à l'ante baro. Aya kan ne bita ko. Ne bita ko. Ni waru la ka dumine ke ne falen. Sero me dimina ne korore. Tinha tari.
Na mɔgɔw ka furu caman na furu. Anke. Wah, baik. Inshallah. Ikan later. Est-ce qu'il est fini, clair kan ya? Clair kayne. Buat ni dah time kan. Ina ni beri he. Ni sudah ndiki, seperti kamu sola. Aha. Ere bulu. Aka clair kan ya? Wala clair kayne. Abang ni. Iba kana muso daga na ni ke ce su ne kuna ne. Ko mo gomi ce su mu to ka sirki di man he muso ido. Wala ire bi ce from men be ki yugo. Imagine ça. Ni bi ko kai shimi quoi. Inshallah. Sini. Ni won ayirna nali ya tenen reje. Tukud la. Ega ko ko nana ere bi nayi. Ube nyakate men kai. Okay, adi bi nyawo ndo. Adu. Hey. Adu fera. Voilà. Mamun nana bu bossa. Ça va. Oui, Fatou, ça va. Ok. Bashiti la. Wale bashiti na. Lahiri. Akadi on. Akadi de. Nana dire ni ko ni ce. Nana momer ko ni na mina antega da akse. Akabana ile. Wa. Ai meme. Mukera. Fatou. Oh, terum so fitini mume mamu ni ore. Che. Ele grani de. Mama do ge. Che ko re mom jam pamana de. Parpaisi. Ebina yingo lam na mo. Ta mo mere ti malu ya. Mere ti malu ya re. Me idam ne ni ga ngok mo fo mo medi. Me comment? Medi idam ne ni ga ngok mo fo mo mere ti malu ya re. Iterige o muso. E bude ko chuchuchu la mo medi. Ete malu ya. Ah, maman. Mo mere ti malu ya re. E tara ka fatu ka fatu to. E fatu fla ko jalanga be ai. Ka saka momedi ame wele numéro mana di ame wele le tata o mere te malu ya sa E mam mele bulu me de tigale ne la ni be de me muna ne muna e de me de kan terum so ka furu dabla ha mo me di fili ere ma E mam me comment? mo me de ko etiga malu ya e bin se on etiga malu ya ya Ko ma amamu ayele ma kumulo ba ka traumatiser ro be jini ibe ibe ma ga ni mo tere du su de ya fare bina wuli na awo fare bina wuli ye hadi ma furwa e ga mo me ne ga furu la ne be le even tere du ga ki dado walta la tu de ma de e ro ko be awo re ro ku imma tala e ma fili go e mo me ani mi to ron ko ina mohammed do me e ay mi ma kainti ni kain me Fatou e me fe gam fot san la o ga kainti dron e ma Mohamed ko en kare ire alsa Fatou ne mo finya na re Fatou ne ko mi na kuma kile fiya na Fatou ne mi kile ga furuma Mohamed ka ne ko lo salu wallahi Fatou babe nyafi ito Mohamed bi ne ko lo salu ka ta Fatou babe nyafi Fatou donc off la be kile o chiti mo le kwa mam ne kuma ro fo Fatou hina re bi ganimne Fatou em na biga furla ka tu Mohamed go fadi sa ko yala mam sawalsa Fatou ti Mohamed la Mohamed nye yana reb don jam ko la Mohamed e sebe kala dia Mohamed mata ki toi tan joli e sigle no shaka kuna Mohamed ko shaka mo ke na Fatou Mohamed ko shaka mo ke ibe ka shifen na baki Fatou Mohamed ki nege wallahi Mohamed ki nege mama Ifuye on ne tata la flenga na wele re ne kana wele fere ete ne famia Mohamed na kana wele re mam ne ko ete ga ne famiari e fene ga mama matukum nata no fu buku dado mo ko la mi ko duma na ile severila Emi ane ne ga bonga fula
lagi ini negara imagine ni sound jamba inge iya rom sangeli peut-être sangeli kalau shaking sake na ubege na direct na diga kula na utamere ga kula tamere kula na so matane ga kula pasile kutigiso ne tamere ga kula sa no fosa ne ga kunte ta hora jima kumene debi na matayara ku station kala amuna ne kutege soro ko ni atuga debi ne tara ne ga pisi fale na mama mana ne wole ba ko pisi ati kaya ta aduna ta ni na kana ki kono ko line do de ko nyera kun tara rom na iru so e kalu fla be ga so ni ko ire ga kun jate ama lage tugura la so ma jate ne ma dai tellement no i kan nyine fi mine an fi eti bala sana ai foto mun tai ko sudala ko foto kelen ni beno go yo foto in da ga bili wa so kelen no ko no do billa ni mun ta to na tate builo e iba ni nege sevela era bado macam ni ku caman temenan ni nje oh ere taro ne fana fula era bado position kuma kusanya tara problem ni wal sisa iske tuga babilati ai kanu hosa bon ni yorom na eto don ni ta dabla de ma jate ne ni mala ge gan fini boti dole bi ko gan fini gene do fini boti la foi kan mi ta kana duna okay ika boluka na je mi ta kana ibro babaro ka chamba ya kuma don baro iko ni iko biya ka ba ai bala mi ta kana duna kwa ala si kana segi no bala okay jadi aku bisa nggak boleh sana di kolonu masih di bawah kalian si bola kalen ne wona jate ne oh ala ngai saya kata jona kata angata ala ngai saya kata jona ini baru sangat plenya sangat dicesi plenya ini baru sangat mari nyom susu soro pa ako do la yu ita para do le ni mata ni sangat di zo to buku zo iti sigi review zuma ni mata sangat lo kwa ni kera ne musui ni bara fa soro ko bara mbato ko ne titili evolution wallahi ni bo bara bla ko ka fasa maben yo musu ma soro e baru kan ni tukumina ere bene kono na tawdo jangan ko donga tadi ni sare ko na tajne ayi ina familiare Anakmu udah barbenya yana kira lama ini ngerti nih nyondo aku email itu aku aja ini madu asuru niti dong jadi lama sih Patu bonga so netamin yalla gama buya de nenge Patu di ka bonga so
Allah menita menita Allah Nene kuma nani me ina kun na boy. Nim tena tano. Aku bonga so kuma chama. Allah gama. Idina. Nim tena tano fe wallahi nim tena tano. Jika bonga so. Mungera. Ma. Shara. Mamela. Ipin kin kira shara yake mai farfani don biya gilla ta. Fatute merite wo. Shara. Ebi hiyere la. Frase o dabla ka shara. Nyasi men flade te ka tabara. Fatute merite fatute a ta. No, wallahi Sondro nak main chamber do fatula. Nagara kuna je. Fatu tare sira ne ta ko ni mo. Mam. Juga kuma do ko ngo bi terika jugo beta ko faga chenya. Bote fatu were tale. O iche mo yi te solo. No tin mere ma so fi. Fatu ga mo met kuima. Nik mala dial. E mai ne kutina. Ina kelela ne wa gana ni. Ni ga kira ni ham. Na fami. Ni ayi na te es ne kita. Era. Takla. Alta. Okay. Ai bladala. Iya shaka maso bebe. Ai bladala. Mam. Eu como vou. Ya fama. Mas ele já vai. Kena ini beraji. Tunggu di sini aja. Cara yang. Mam. C'est gentil. La ya fama. Tunggu ama ke kofi. Hey. Mam. Ina mu ne feno. Fatu ina mu nya. Ha mam. Ne fe tara wi fa. Donc si je comprends bien. Il me fait ne ka furu ga sari. Wala sai ki sigi ne cheku. Ne ma fumu ti fe ki se ngada la blea. Ne mo fe wa. Shara ka ne to isa. Ne to ne ni te follow. Mam. Hani tu me fait shara ki ta ka fara ne ka yoro. Awo. Fatu ego. Pashitala. Fatu ne ku ma ko budi. Abana. Isa ko te. Isa ko te ne ma mu fe na. Isa ko te ge. Ijo. Ne mu fe na mo me ko ina. Mam idamne. Abana. Donc en ko no ne chefe Ijo. Awo fa. Iche juni. Terim se chezu. Iche juni. Ne che Mam barabana. Kana na fokibi mam ka kuma una ne ka. Kana kona bani. Ne ko mbasa mam barabana. Am yu kuma ngo ka ma fu me reflexion. Ni réfléchir là. Kalu bi ami konote. Ibi ke info. Mo ki tse ko bali bien. Oneshu. Chara sono te ke. Ne tariga mo ngado. Mo meri ju. Na fo ka te nyokon fe. Voilà. Ne klala ngakila. Ti ma miri de. Ne ka fiancé. Patu chara be ngene. La ko kote ke. Ne fene de yo fiye chara. O kote ke. Patu e ga chi munatani. E bi ki pere. Patu e bola munotani. Taka boya. E ne bua. Kana se ya no. Taka bonga rola.
ini re bua Ni bonya je. K'i ka taa ka bɔ n yɔrɔ la. Sawa bɛ na jɛnɛ na Taa ka bɔ n yɔrɔ la ko nin tɛ kana s'i ma. wale bile ko in tɛ kɛ ne fana de b'o sunguru ba retraite le A jari wa ma ja. sawa Momedi ne ya ne ponga furu la ka de to Yaka ni re bɛ ka siran ne Kana siran foyi ɲɛ sa. Kana siran foyi ɲɛ. I ye mana mɔgɔ de ye. I bɛ siran mun na? A banna a bɛ kɛ i bɛ kɛ muso ye. I y'a faamu? a tun maɲi ne Saka K'an bɛn a ka ɲi ne. ne taara A ne yɛrɛ bɛ t'i bila. Ne bɛ t'i bila.